Diɲɛ de bi cɛ o laada ma wuli fiyewu. Seko a barika. Diɲɛ don o don, fantanbalaw b'a fɔ a barika, yatimɛw b'a fɔ a barika, muso cɛsabaatɔw b'a fɔ a barika, jigindaw b'a fɔ a barika, kɔngɔtɔw b'a fɔ a barika. O de kosɔn barika don ɲin na dɛ, Seko. Maa tɛ barika dan dɔn dɛ. O de kosɔn koɲɛ damadɔ bɛ yen, ni Ala m'a d'i ma, tugu a tigiw la. Est ce que ne ka Dawuda, ne ka Dawuda ko 400 bi yan ko Seko Amadu Sidibe jansa don Banikɔ ɲɔgɔn ye bali bɛɛ Banikɔ ɲɔgɔn ye bali don dɛ. N'i n'a damakɛɲɛna nafolo la, i n'a ti damakɛɲɛ dusukun ɲuman na. N'i n'a damakɛɲɛna dusukun ɲuman na, a nisɔn ka di ta ye. Dawula min b'a la, o t'i la. Fo ni seere don ka tɛmɛ i kan, o bɛ don a ni ɲɔgɔn cɛ. Ne ka Seko ka barika. Ɛ kununko kun ye, i k'a dɔn tamani ye a Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara basida ka nɛgɛ ko wagabiyaw kana jɔlɔkɔ. Aa, ne ka siribikɛ ka ziyara tun ye kununko ye. N ye siribikɛ in sɔrɔ a mɛnna dɛ, nka ne ka gɛrɛ siribikɛ la bi, a sababu ye Seko Amadu Sidibe ye. Walahi, ne kun bɛ taa siribikɛ ka so Tamani, o y'a sɔrɔ jama in ma bonya ka kɛ tan ni Cɛnabugu pereda, n'o ye Lasini Sise ye. An kun bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. N b'a ta ka bɔ la diɲɛ san o san, san n'an ye seli kɛ tan, an bɛ taa ziyara in kɛ. O tuma na, a nana se hakɛ dɔ la sa, siribikɛ yɛrɛ sɔrɔ man di bilen. N'a bɔra tele ni k'a dɔn an sigi bɛ yɔrɔ jan fɛ k'a ye, a tɛ sɔrɔ bilen. Ɔ ɲamakala dun, n'a t'a jatigikɛ sɔrɔ ka gɛrɛ a la bɛɛ, a bɛ saliya. O tuma na, ne tɛ gɛrɛ cogo min na, ne yɛrɛ saliyara taali la sa. Ne y'a ko di Ala ma ten sa ka n da de. Alhamdulillah rabbil alamina. Aha, kunun ko an jɔra kɛnɛ kan. Ɛ n'i ye ɲamakalaw kɛlen ka maa tanu, nata bɛ se k'o kɛ, nka maa hɔrɔnyaw ni tanu ne kɛwale tɛ dɛ. Walayi, maa minnu ye siribika tanu kunun ko, a bɛ maa 100 bɔ. Kuma yɛrɛ f'a dɛsɛra. Ɛ maaw kɔrɔtɔla ka laban ka kuma di siribikɛ ma ten, k'a sɔrɔ maa bɛɛ lajɛlen ma kuma, bɛɛ lajɛlen n'i kɔnɔko sigilen don. Nka siribikɛ ye kumalen daminɛ de tuma min na, n'a ye kuma daminɛ, siribikɛ ye tanu kɛ ka Ala fo k'a barikada, ka sɔli Ala kira kan k'a barikada. A ko a ye k'an ka kɔlɔsibatigi tanu, n'o ye Seko Amadu Sidibe ye. Tɔgɔ kura de farala Seko tɔgɔ kan kunun ko kɔlɔsibatigi. Diɲɛ lahara dun dulonnen don kɔlɔsi la. Jama min bɛ a bɛ 10 miliyɔn bɔ, jama 10 miliyɔn in na, maa kelen de ye min ma Seko Amadu Sidibe k'i kun jan k'a lajɛ tun. O y'a sɔrɔ an bɛna don dugu dafɛ. Garidi minnu bɛ yen, maa n'i nana cogo o cogo, i kɛra faama ye o, i kɛra maa si o si ye, appareil de b'u bolo, u b'a da i ka mobili la. Danaya t'a la, foyi t'a la, u b'i ka mobili contrôler. Nka an nana min kɛ, n'a fɔra ko Seko Amadu Sidibe wa, u y'u ka contrôler bila kɛrɛfɛ. Hali u kun fɛ, an ko a y'u bolo bilen. Bari munna? U y'a sɔrɔ k'u karamɔgɔkɛ dalen bɛ Seko Amadu Sidibe la, siga siga t'a la. An mana an ye jama cɛcogo la ka bɔ o daminɛ in na, karebaw jɔyɔrɔ la ka taa bila siribikɛ ka da la sa, an bɛ yen sɔrɔ tuma min na, a ma ja. Walahi, a ma ja. Mun y'a kɛ gɛlɛya? Jama in n'a ta bɛɛ lajɛlen b'a ko e ko Seko Amadu Sidibe nana, bɛɛ lajɛlen n'a bɛ n'i kunkolo ko fo Seko bolo ka da la. Jama kunkolo cayara, n ko f'a tɔ laban na kɛra jelikɛ yɛrɛ min b'a kɔfɛ, ne yɛrɛ bɛ n bolo da dɔw kunkolo la ka tɛmɛ. Ne ka Seko, o ye dawula ye, o ye barika ye. Seko Amadu Sidibe ye ɲɔgɔn tɛ. An donna Siribika ka so yɔrɔ in donnen, an y'a sɔrɔ garidi min bɛ yen, a bɛ maa 300 bɔ, minnu ni mɛtɛrɛsiw sigilen don. Nka a fɔra ko Seko Amadu Sidibe nana, garidiw labanna ka bila an ɲɛ ka taa minnu la fo salon kɔrɔ. An ma kunbɛn ja. Maa bɛ gɛrɛ maa na, maa kosɔn dɛrɛ si kabako. Hayidara, Hayidara, Seko Amadu Sidibe. Sidibe, ni k'i ma Hayidara a laminɛ, walahi ni k'i ma Hayidara a laminɛ, a dagalen b'i ye. N'o tɛ don kelen i ma nata sirifiya nɔfɛ, ne b'o dɔn i la. N'o tɛ filakamalen dɔ bɛ Bamakɔ yan, olu dɔw y'u jamu yɛlɛma k'a kɛ Hayidara ye tilegan dere dere fɛ, maaw y'u lagosi k'u neni n'a ye. Nk'i ma kanu dɛ, ne de b'a f'i ma su in na ko Hayidara. Ɛ, sirifiya ye mun ye? Ka kɛ Ala fɛ, ka kɛ Ala kira n'a ka jureyaw fɛ, e kɛra sirifi ye o. Mali kɔnɔ yan, an tɛ maa tɔgɔ fɔ kɛ dɛ, nka minnu ka kurusi senda ka surun, olu ko ko sirifiw to a kana fɔ. Sɛku Amadu ko n'ale jɔra kɛnɛ min kan, ale b'a fɔ, a kun tɛ ci, a da tɛ fara. Ne ko Sɛku, maaw ɲɛ b'i la o, u ɲɛw ci dɛ, mɔgɔ bɛri yɛrɛ t'u ɲɛ na. Cɛ kelen min bɛ sɔn k'a fɔ k'a bɛ kunbɛ k'i k'i dala k'a fɔ, ɛɛ, a fɔ hali n'i ye jinɛ ye, i bɛ sɔn k'o fɔ. Ne ka Sɛku Amadu Sidibe k'a barika Sidibe. Fulaka min nana valeur don filaya la, fulaka min nana valeur don ɲamakalaya la, ka banbadɔya kɔrɔta k'a kurakuraya. Banbadɔ kamalen, a bɛ valeur ye mun ye? Ngɔni don. N'a kun tɛmɛna sisan kan, ne tun bɛ n ka ngɔni bila sobaju la, bari ngɔni duman bɛ n bolo, a fɔ yɔrɔ ko bɛ n na. Nka Sɛku Amadu, alihamudulila, barika ye. Dawuda Sidibe k'a barika. Sidibe k'a barika. Baden ɲuman, a barika. Sinji ɲuman, a barika. A Dawuda, fɔlɔ fɔlɔ a tun bɛ kɛ tan, ne ko n ko nin dɛsɛra maaw de la kɔsa in na, n ko de ye kuma caya ka kɛ maa fɛ ka tila ka ban na kɔni, n ko de cayara, an k'o ma fitiriwale. O ma ko fitiriwale ye kafiri ye, n ko bamanankan de ye, i k'a dɔn fitiriwale ye, n'o tɛ kafiri yɛrɛ de ye arabukan ye o. Fitiriwale yɛrɛ de ye kafiriya ye. Maa o maa kɛra Sɛku Amadu Sidibe fɛ, Dawuda Sidibe kɛr'i fɛ. Maa o maa banna a y'i haramu fo saya. An mana Sɛku Amadu fana bɛ ten, n'i bɛ Dawuda fɛ, ale b'i fɛ, n'i tɛ Dawuda fɛ, salamu aleykum. Nin ye hɔrɔnya ye. An bɛ yan ne ko yan ka di. An bɛ yan ne ko yan ka di dɛ. Sogo bɛ yan ne ko yan duman. Wari bɛ yan ne ko yan duman dɛ. Jɛgɛ bɛ yan ne ko yan ka di. N bɛ bɔ yan, n bɛ taa min na? Ayi. An bɛ yan ne ko yan ka di. An bɛ yan ne ko gosi kunfɛ ne ko yan duman. Kulubali, cogo ni mɛrɛ. Dɛnkɛrɛbugu kɔnɔ tɛ nafa ma loro. Bamanan maatigi, Segu ka yɛrɛ yɛrɛ. Kulubali Diko. An bɛ yan ne ko, wo dara bɛ yan ne ko yan duman Diko. Diko. An bɛ yan ne ko. Tigitɔ mɔden. I mɔkɛ nana Segu, o don y'a sɔrɔ Segu. Aa, kabilaw b'a kɔnɔ darasi. Aa, ko sɔgɔma dunan, wula fɛ dugutigi. An bɛ yan. O de kosɔn a fɔra ma ko Bitɔn Kulubali, nka maaw y'a yɛlɛma kɔsa in na ko Bitɔn Kulubali maa fa donso. Ayi, o tɛ. Kuma surunya de yɛlɛmana maaw bolo. Bitɔn Kulubali maa fa donso. Bari i famana sogo dunni ma, n'i nana Bitɔn ka so, donso don, i bɛ sogo dun k'i kɔnɔbara fa. I fama bɛ i ka dɔn dulɔ minni ma, n'i nana i bɛ dulɔ min k'i fa. A tuma Bitɔn Kulubali maa fa donso daw yɛlɛmana k'a kɛ maa fa donso ye, o tɛ Kulubali Dikɔ. A tigɛ dɔ dɛ. Voilà. I bɛna taa min sisan? Ee, i jiginna dɛ, i seginna dɛ. I bɛna taa yɔrɔ min, i seginna ka bɔ. E ye mɔnisen dɔ lajɛ sisan sisan. I kun yɛlɛla mɔnisen min nɔfɛ, e y'i cun de. Non, maa t'i yɛrɛ sɔn dɛ. A gɛrɛ sa. Yɔrɔ in ne bolo t'o la. An fila bɛɛ di su. Meja Tɔyifatulayi, a filɛbaa jamakulu bɛɛ lajɛlen ni su. Farafinna ni farajɛla, ko an b'u fo k'u waleɲuman dɔn, k'u barika da. Ko an bɛ ka mori kamalenw ka fiɲɛ kɛɲɛ jiri baro, morikɛ min ɲɔgɔnna man ca yeli la farafinna kɔnɔ yan. Mali tɛ dɛ, farafinna. Ala y'a sɔn, nka a ma kaba, a ma yaada. O de ye kabako ye a ko in bɛɛ lajɛlen la. Sɛku Amadu ma sɔn yɛrɛ bonya ma. Walahi, Sɛku y'i majigin. Aa, ni fantan nana, o de ko ka d'a ye ka tɛmɛ waritigi kan. Ala y'o de kɛ Sɛku Amadu ye, maa tɛ se k'a k'i yɛrɛ ye. O de kosɔn n ye n gɔni ka nin yɔrɔ in la, n ko jɔn tɛ se k'i yɛrɛ sɔn, Ala de b'i sɔn dɛ. Ne ko Amadu, n ko Yamadu yo, jɔn t'i yɛrɛ sɔn. Ne ko Seku, Seku yo, jɔn t'i yɛrɛ sɔn. N'i taara kɔrɔna, kɔrɔna jula, jɔn t'i yɛrɛ sɔn ni Ala ka sɔn. Ne ko Seku Baɲama bi, jɔn t'i yɛrɛ sɔn. Jokura ka Seku Amadu yo, jɔn t'i yɛrɛ sɔn. Ne ko Seku Seku yo, jɔn t'i yɛrɛ sɔn. Ne ko Seku Mali ba Seku, jɔn t'i yɛrɛ sɔn. Ala k'i sɔn. Sɛku Amadu Sidibe, an b'a mɛn wajulikɛlaw da Mali kɔnɔ yan, mori kamalenw da kuma bɛɛ: a ye hinɛ dɛ, a ye hinɛ, a ye maaw sɔn, a ye maaw ladiya, a ye kɛ fantanw bɛɛ. An b'o mɛn u da su ni tile, walayi, don o don b'a kɛ. Nka e ko Ahan, e yɛrɛ bɛ fɔlɔ n'a fɔra k'i ka maaw sɔn, ni dɔnnibaa ko ko maaw sɔn, k'i yɛrɛ ka fɔlɔ k'u sɔn. Nka minnu bɛ nin fɔ, walayi t'i jɔ u ka da la, u b'i refile ka segin. U tɛ hinɛ i la, u tɛ makari. Olu ko ko maaw k'a kɛ, ko maaw ka n'olu jogo lajɛ. Ne ko tɛ tiɲɛ ye koyi. N'i ko k'a ka ɲi kɔni, e yɛrɛ k'a kɛ sa dɛ. Est-ce que ne ko segu ba ɲama segu jɔndi yɛrɛ san mura minɛ de se ko jɔndi yɛrɛ san babanjogo de se ko jɔndi yɛrɛ san ne ko seko bangolo ka seko jɔndi yɛrɛ san ne ko seko banyama de jɔndi yɛrɛ san ne ma seko jamatigi jɔndi yɛrɛ san fo ala k'i sɔn. Ah, Traoré, bisimila. Traoré, bisimila. Ne ko seko seko jɔndi yɛrɛ san ne ko yamadu ko yamadu jɔndi yɛrɛ san fo ala k'i sɔn. Walahi, morikɛ min bɛ Alahu taala deli, jɔn minnu ko la k'o ka sɔn, ni Ala sɔnna o bɛ sɔn. Seko Amadu Sidibe, i y'o caman perewu k'a ɲɛna yan. Ala ye muso minnu jɛ den la, n'u mɛnna u hamina u ma den sɔrɔ, Ala sɔnna n'u sera Seko Amadu Sidibe ma, Seko Amadu bɛ Ala deli, Ala b'olu sɔn den la. Aa, Moribo ko tɛ yan ko ne ka Tarawele, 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 Hayidara, tulo ni yɛlɛ ye wasa bɔ. Moribo k'a barika, Ala y'a sɔn dɛ. Moribo, walayi Ala y'a sɔn. A y'a hakili to nin seko in na dɛ. An bɛ seko fɛn fɛn kibaru mɛn, an n'o si ma ɲɔgɔn ye tile la. A bɛɛ ni mɔgɔw de y'a kɛ o. Ala y'an tile ni nin tile de bɛɛ. Alihamudulilayi arabili alamina, an bɛ Ala fo k'a wale ɲuman dɔn. Ala y'an yɛrɛ sɔn. A faamuna o, a faamuna. Est-ce que est-ce que Sidibe Hamadi Hamadu ɓi Hamadu karɗo gañorɗo Hamadu dawi heeɓi dawɗoɓe Hamadu jooɗima heeɓi wotoɓe karenoma wala kaɓe seeɗa afo afo ɓi afo afo tan afo sa batama a taw sa yettama a taw Hammadi ay denkɛ sɔrɔ b'a ka ca Hammadi sɔrɔ b'a man jan koyi. Ayi, Hammadi sɔrɔ b'a man jan dɛ. O de kosɔn ne k'a ma Hammadi. Alahu taala Ala sɔnna, don o don a bɛ ko kura kɛ. Ɲinan san kelen yɛrɛ la, ko kura dama min kɛra, n ko mori kamalen a kelen o kelen, mori kamalen bɛ Bamakɔ yan nɔ, u b'u si bɛɛ lajɛlen kɛ kelen nɔfɛ a la, u tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dafa. Hamadi, hɔrɔnmusow cɛ, Hamadi, ɲinan kelen la ka yɛlɛma i k'a dɔn Mudugula farada la, san ma yɛlɛma fɔlɔ, o ye ko kura ye. Yɛlɛmani kɛlen dun, i k'a dɔn tɛrɛ ka ca, ka kelen jɔ k'o sɛmɛ i la fɔlɔ, k'o kɛ ɲamakala kamalen ni jigimaw sigiyɔrɔ ye, o ye ko kura filanan ye. Ka mawuludu boloda alakiraba Musafa a kanu n'a barika kosɔn, k'o boloda ka sigiɲɔgɔnw wele, a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ sigida la yan. N tɛ ni nkalon don, dugutigi de bɔra k'a fɔ k'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Ha, o ye ko kura dɔ ye. Nin bɛɛ kɛra siɲɛ kelen, nin bɛɛ kɛra ɲinan kelen la. Ayiwa, jamana masakɛw y'a ye k'a fɔ nin cɛ in bɛ baara min na, nin ni fɛn dɔ ka kan. An kana ninnu bɛɛ lajɛlen ta ninnu bila f'u suko don dɛ, a ye to an ka taa médaille di nin ma, sabula nin bɛ ka fantanw ni yatimɛw dɛmɛ. Ne ka Hamadi, o fana kɛra ko kura ye dɛ, sabula o don député maa 26 tun bɛ yan, minisiriw bɛ yan, sɔrɔdasiw bɛ yan, diɲɛ bɔra a kalama. Ayiwa, ko kura jumɛn fɔra o kɔfɛ? An y'o ja, n y'o ba kɛ. Aa, maaw dɔw yɛrɛ bɛ to k'a f'u da jukɔrɔ k'e ko fɛn bɛ karamɔgɔkɛ in bolo bilen wa? Nin jama ko bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan, fɛn tɛ sɔrɔ ninnu bilen koyi. Maaw sigi b'o kɔnɔna fili la, o n'o miiri jugu la. Aa, Segu y'an dɔ la, a taara V8 bɔ, 42 millions. Ee, 42 millions tɛ ba taara koyi dɛ. Ne ka Segu, aa, ko kura dɔ kɛra dɛrɛsi. An y'an dɔw la, alihamudulilayi, a ye i k'a dɔn baarakɛlaw cɛ ka taa dɔ i la, faso don k'a bɛ taa villa dɔ jɔ dɔ i la, k'o jɔ kalo kelen kɔnɔ k'o bili. Aa, o ye ko kura ye dɛ. An b'o kɛnɛ kan. O ko kura jumɛn nar'o kan? Alihamudulilayi rabbil alamina, alhamdulilayi, an y'an denkɛ ka kɔɲɔ dɔgɔda. An y'an d'o la, wɔtiri da gɛlɛn dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko dɔrci. Nka bamanankan la, n'i y'a fasa ne ma ko dɔ ci, ne ko ala ka ciden bɛɛ yɛrɛ ma. A ye dɔrci kɛnɛ kɛnɛ bɔ ka n'o jɔ da la, faden kɔnɔ kɔnɔ. O ko wa, an tɛ nin ko in tɔ dɔn, nin ko in ye ala ko ye sa, wa an tɛ nin ko in ɲɛdɔn bilen. Ne ka Segu Amadu Sidibe, Hamadu ka Hamadi bi Hamadi. Bangolo de, an t'a fɔ alihamudulilayi rabbil alamina wa? Ka taa fɔ jukura ma k'a ni guwa, k'a fɔ masa ma k'a ni guwa, k'a fɔ numuso ma k'a ni guwa, k'a fɔ jelika ma k'a ni guwa, k'a fɔ baɲama ma k'a ni guwa, k'a fɔ ba kɔnɔba ma k'a ni guwa. N'olu de mɔgɔ muɲuna ka sabali, o de kosɔn yelen sɔrɔla. Hamadu ka Hamadu k'a barika jugu la. Su in na nisɔn ka di kojugu, walayi nisɔn ka di. Bajo birifini da gɛlɛn, ale de bɔra yan nɔ ka déplacer ka taa an faso kɔnɔ, ka taa birifini kura fɛnsɛn kan bonya ni karama birifini. N m'o f'i ye, barawuli jamana ka bi, kuma wɛrɛ tɛ yen ko marifin ba ko Sɛku Amadu Sidibe y'a ta k'a yanga bi. Fɛn o fɛn ka gɛlɛn ma, k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ma. Ne ka Hamadi, sunkalo ka k'i faso la, a ka di maa bɛɛ lajɛlen ye. Ne tun bɛ san 15 bɔ kabini Mamadu Gindo fatura, ne ma sunkalo k'an ka dugu la. Fɛn min b'a nege bɔ n na, sɛgɛn don, n tɛ se k'a kɛ o. Nka ɲinan san la, ne ye sunkalo k'an ka dugu la. Jɔnni y'a sababu? Seko Amadu Sidibe Hamadi. Hamadi. Sunkalo daminɛna ka taa ban, ne ka tile saba dumuni, n bɛ n ka watiri ta ka na Barawuli k'a san k'a k'a kɔnɔ ka taa n da. Barawulikaw kɔngɔ banna ko yala ko nin marakɛ bɛ gundo jumɛn kan? Aa, nka Nka n yɛrɛ fana ye maa min ye, n'i gɛrɛla n na k'i bɛ n ka ko ɲɛɲini, n b'a ɲɛ jira i la dɛ. Maa maa k'i bɛ ɲininka, n b'a fɔ ko ne ka sababu de ye Amadu Sidibe ye. Ala de y'o nɔgɔya dɛ. Banikɔ Seko Amadu Sidibe ni dugula fara da sababu ɲuman, o de jɔn bɛ ne kɔkɔrɔ. Seko Amadu Sidibe, n bɛ Mamadu Gindo ka foli f'i ye su in na. Dikɔrɛ den, n b'a ka foli f'i ye. Bakari Kunde mɔden ni Sɛnɛma ka den, n b'a ka foli f'i ye. A fo. Ko ne ka Gindo. Wallahi. Saya y'a dun ka saya labanna ka saamɛ. Ko ne ka Gindo, a ma malo ka taa kiyama o. Asatu Kuruba jɛ kɔnɔ, a ma malo ka taa lahara dɛ. Mamalo. Tɛmɛna ka kuma ta ba fɛ dɛ. Jobali nama. Ah, jobali nama yo. Wane mangana ni. Hata. Ah, jobali nama yo. Wane mangana kenyanye. Shukuru ni nyanye de. Kɛra ɲɛfɛ. Tiɲɛ. A fɔ. Kɔnara kɔrɔnatala wa ne manga seku ɲaɲe ŋana fila bɛ yɔrɔ la kolon tɛ Seku Amadu ni cɛw tɛ kelen ye. Tiɲɛ. Kɔndara bani batama na ko ne manga seku ɲaɲe. Kɔndara baba batama na ne ma Dawuda kanu ba ɲaɲe ŋana fila bɛ yɔrɔ la kolon tɛ. Ne ka Seku k'a barika. Ka laban ka kukura jumɛn kɛ tugun? Ka taa Bayibugu janjo kɛ. Wallahi. Ɛ, o ye ko kura ye dɛ. Ko kura ye. Ko ɲamakala kamalen ni fɛn min ka kan, i b'o dɔn wa? Bamakɔ taa npogotigi. I b'i si bɛɛ lajɛlen kɛ, i tɛ Bamakɔ taa npogotigi ka patɔrɔn bɔlen Bamakɔ ka t'i ɲɛ d'a ka burusi kɔnɔ. O ka gɛlɛn. O ka gɛlɛn koyi. E, o ka gɛlɛn. Ɔ, ɲamakala kamalen jatigi min fana bɛ kari k'a ka bolifɛn ta k'a bɛ t'i ɲɛ da ɲamakala kamalen kan, o man ca koyi. O fana man ca. Ayi. Ne ka Seko Amadu. Wallahi. Ale de y'o laada wuli ɲinan san na. Tiɲɛ. Ka maabɔ wɛrɛ kɛ kura ye. An ni maa maa sigilen don, bɛɛ lajɛlen kan bɛ bi ko aa, ko maabɔ ninnu ko jigiya b'u la. Tiɲɛ. Ne ka jigi ɲuman k'a barika. Usumani Banbadɔ ka jigiya k'a barika. Ka barika la. Canbɛli ka jigiya k'a barika. Yɛrɛ maabɔ ka jigiya k'a barika. Ka barika la. A sugelen ye tile kelen kɔnɔ, ni cɛkɔrɔba ninnu yɛrɛ bɔ ale kɔrɔ. Wallahi. K'a sabu kɛ fɛn jumɛn ye? A ye jigiya kuma min f'u ye, a fari o y'u fa. Tiɲɛ. Ka laban ka fɛn bɔ ka d'u ma. Wallahi. I t'a dɔn ni bi cɛ, sukorotigi t'a anw ka dɔrɔmɛ 20 dɔn. Tiɲɛ. Ka sukoro bɔrɛ jigin ka taa di cɛkɔrɔba ma k'a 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 ka sɛbɛn la. Wallahi. Ne ka Seko Amadu Sidibe k'a barika. Barika la ye. Ani ce. Ne ka cɛkɔrɔba bɛ sunaa bi, Usumani Mabɔ, walahi a bɛ sunaa bi ka wasa. Wallahi. Bari a ko ja k'ale ka du kun kɔnɔna ganna ko kun ka sɛnɛyɔrɔ sɔrɔ la ale ka du la. Ne ka Seko. Aa, ɲɛna ka i ni su. Somali jula i ni su. Tiɲɛ. Walahi. Arabula jula i ni su. Surakala jula i ni su. Ayi, kalan ma sɔrɔ yan. Tiɲɛ. A kalanbali de bɔra yan ka taa jamana kɔnɔ san 20 ni kɔ. Wallahi. Nka anw ka sɛku bɛ bila jigin don min na Mali yan, o y'a sɔrɔ a kɛra kuranɛ tigi ye. Wallahi. Ka kɛ kitabu tigi ye. Tiɲɛ. Ka kɛ alimu ye. Ne ka sɛku foyi t'o se maa ma ŋanaya kɔ. Wallahi. Ŋana kɛ ni su. O ba. Ba ni su. A bɛ dɔw kɔnɔ ko n'a fɔra i ma ŋana k'i ka taa bin mɔgɔw kan la la la, o ye maalankolon ye, o tɛ ŋana ye. Tiɲɛ. Ŋana ye mun ye? Ko gɛlɛnw kɛbaa de ye ŋana ye. Wallahi. O bɛna bamananw ko ko ŋanatigiya de fana ka fisa ŋanaya ye ko sabula ŋanaya ye ko gɛlɛn ye, ŋanatigiya anw ye ko ye, an ka Ala fo. O y'a mɛn. Jabali namaya wa ne ma ŋana kɛ ɲaɲɛ. Wallahi ba. Kɔɲɛ kɔrɔ na yala wa ne ma ŋa segu ɲaɲɛ dɛ. Tiɲɛ. Ba. Ngone tile bi yala ngone ma ŋa segu ɲaɲɛ. Wallahi. Nama ye. Kɔɲɛ baba bɛ yala ma ŋa segu de ɲaɲɛ, ŋana fila bɛ yɔrɔ la kolon dɛ, ŋana ma ŋana ni ŋana o tɛ kelen ye. Ata. Ba. Segu i ni cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Banankɔrɔ. Ɔhɔ. A tora i ta la dɛ. Wallahi. Cɛw kɔnɔ ganna na Banankɔrɔ, kɔnɔ ganna na ka laban ka maa jugu sara ko ka taa mugu ci Segu la ko ka Segu ko bɔ a. Tiɲɛ. Daw ni Ala ma jɛ ka kuma dɛ. Wallahi. Segu i bɛ Ala de bolo. Tiɲɛ. Ka wuli ka taa Segu bila fitiri masurunna Banankɔrɔ. Ɔhɔ. Ɛ Segu ye maa sɛbɛ ye, n'a ye maa o maa ye a b'a kanu k'i dɔn. Wallahi. Jugu nana ka n'i jɔ a kunna, a y'a fɔ ka tila da marifa marifa ka i ka dɔn ɛɛ dulɔki jukɔrɔ. Tiɲɛ. Foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Wallahi. Ka marifa bɔ ka kungaya caman kɛ Segu la. Tiɲɛ. Sisi tigɛra ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o y'a sɔrɔ dankɔrɔba bɛ yɛlɛ sabula kisɛ m'a si tigɛ. Wallahi. Ne ka ŋana kɛ i ni Segu. Ba. Banankɔrɔ janjo jara. Jara. Walayi Banankɔrɔ janjo jara, bari i ye baara kɛ Banankɔrɔ. Ɔhɔ. Jara. Ka villa dagabanaw jɔ Banankɔrɔ. Tiɲɛ. Allahu akbar, ko barika. Barika. Jara. Saka Jara. Segu Amadu Sidibe i kanu b'a dɔn. Wallahi. A nana ni dalasi 1000 ye k'i jansa don. Segu Amadu Sidibe ko maa kan ka taama i nɔ. Tiɲɛ. Segu Amadu ko maa kan k'i jansa. K'i ye hɔrɔn ye. Wallahi. Ɛ Serifu Usumani Madani Hayidara waa sigira nin kuma kelen kan kunun k'o tamani. Tiɲɛ. Maa miliyɔn cɛla. Wallahi. A ko ale tɛ Segu Amadu Sidibe tanuni bila ka saya kɔnɔ. Ayi k'o man kan ka kɛ. K'an bɛ k'o bin kɛ farafinna yan k'o man kan ka kɛ. O man kan ka kɛ. A ko nin cɛ ye, a ko kabini don min na n'a ko aya leader min sigilen filɛ n'o y'an ka jɛkulu ye ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka kɛ kelen ye, a ko kabini o don fo bi a ye layidu min di a ma bɔrɔtɔ a man janfa ko hɔrɔn don. Wallahi. Ba. Sidibe. Segu Amadu Sidibe a k'i ye hɔrɔn ye. Wallahi. K'i ye danamaa ye. Tiɲɛ. Est-ce que kutoro jɔgɔ waa wa sawuro filaw de ko tɛ filakan la ka tigɛ maa na k'a sɔn. Ɔhɔ. O ye sɔnni laban de ye. Tiɲɛ. Adabali namayo wa ne ma ŋana kɛ ɲaɲɛ Segu Amadu Sidibe. Ɔhɔ. Ba. Wala. Ŋɔɲɛ Mali bɛ yaala ŋo ne ma ŋana ɲaɲɛ ka Kodowari dugu yaala wa ne ma ŋana ɲaɲɛ. Burukina jamana bɛ yaala wa ne ma ŋana ɲaɲɛ. Mali bɛ dugu bɛ Segu ɲaɲɛ. Ŋana fila bɛ yɔrɔ la kolon dɛ, ŋana ma ŋana ni ŋana tɛ kelen ye. Segu Amadu Sidibe wa ele ŋana de. Tiɲɛ. Bala bala. Sidibe ka sɔrɔ ka na sigi Kati kandigila. Tiɲɛ. O kɛra. Janjo ka Kati kandigila. O kɔni. Jugu o jugu bilali la, a bɛɛ lajɛlen mago sara selifana ni lansara furajɛw la. Wallahi. Maa o maa tuguri la, a bɛɛ lajɛlen lafiyara, a bɛɛ lajɛlen ɲɛna. Tiɲɛ. Ne ka Seko Amadu, arajo pinana ko k'a barika. Tala. Arajo pinana kun binna, Seko Amadu ko Ala ni barika kɛ de sera ka arajo pinana wuli. K'a barika da. Tiɲɛ. Ne ka Seko. Jabali namaya wa nema nanaye. Wallahi. Ibrahima Nama ye. fa. Musa Tiɲɛ. Sidibe fa. Ɔhɔn. Ah, Maliki fa. Eh, ɲɔgɔn tɛ dɛ. Wallahi. Tiɲɛ. Ah, Asani fa. Ɔhɔn. Sidibe. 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 Ala ta'ala sɔnna maa o maa gɛrɛ la, a bɛɛ lajɛlen lafiyara, a bɛɛ sira a yɛrɛ kɔnɔ. Wallahi. Nɔnɔ karamɔgɔ dɔw nafa dɔw ma dun nɔgɔ koyi. A ma N'i nɔgɔ. tugur'u la, walahi i bɛ nasi. I bɛ nasi. Bari k'a ka ɲɛko ɲuman o ɲuman kɛ, ale b'o bɛɛ fara a ta kan. Tiɲɛ. Ne ka Seko Amadu k'a barika. Wallahi. Ba. Allah. Adabali namayo wale manganaminya. Allah. Babu. Tiɲɛ ni ko.